Balima Anyokuma, très urgent. Balima, bien mardi 18 août 2026. Maliens en boraka information sur ko Ibrahim Yatassaye, qui est mandat de dépôt d'Akan. Maliens, maintenant révélation bado de ke aouyebi. Ko syndicat de magistrats moko qui est mandat de dépôt de Ibrahim Yatassaye kan. Ou est mandat de dépôt d'Akan mundela et a bora ay vidéo de ke a sur la vidéo minofe mais ne bena mun fo malien de bela jelengena. Beka jeka ni yoro la jefolo mena ni yoro mena Yatassaye ka kuma inkala ka fo malien o nyana munambe ka ni video ke Ibrahim Yatassaye bazen jema mu menela a similaire dobe Ibrahim Yatassaye bazen complet tege ka kala ka chine segu tungarama ko nga continue ko ka sura su soutedi c'est-à-dire que tellement avec transition au korote ka be sharia sans fait mais mafia be Mali justice kono ani surasu be kuyere muruke kuyere kono fara chuga mena meno sekere be de fa ngana bi Malien ben kelente de docteur Sokali kelente de sani surasi nunu mama boku de oli ube kuli de kele bi kateme mamuntu ku kele be ga tiye de fa ngana bi Yatassaye uka supporter uka supporter badi Yatassaye aye mun ke asimi mena tla kanda do atola matla ali bi folo de mais Yatassaye yi kale couranet la u ka procureur do de be already Yatassaye be nyogona ibaro asimi gota nunu kele nga coup d'état ke u ye justice mogo u be surasu ka intérêt défend en même temps bu yere ka intérêt défend mais surasu date do la nu yi mine ala yi mine surasu ka foi to la surasu be mogo mi défend ka galon tege la munu me ka galon tege munu uga munun be uga wulu farmamba munun be non no be galon tege kan ro mo ko bol de défendre mais mo ko horon fefe bu ko to chife mo ko mo ke horon ki be ka simi supporter i kungolo be tekala ti défend mais malangolo munun ba no fe munun me mo ko banen ka mo ko fanu banen asimi no fe abol de défend mais ma munun be baraka ji ko ka deme ayre ba don de ma to lu défend mais mena Yatassaye kan yoro boka yoro bela jelina anga janga nyoro la me folo ko menda de mentigi Yatassaye bora kuma mun fo amena ayre kuma kan kala d'enfants des plaintes parler de frères kasome ni nyen galon tige pour aller nga ken sata et puis ni nyen galon tige pour aller nga halaki jiya kono ni nyen galon tige da nuna bi pour aller nga halaki jiya kono voilà ne na ne o confirme mo binga ka to di ma ko no ko d'enfants des plaintes qui contre ba ne o quel plainte kono kada 40 et quelques millions bila qui a ga il titre dama ko ay titri segima kima ka warta ma titri be 3 hectares et demi mo pour que comme ça mon 3 hectares et demi be ne ko nyama ko kuranna ya saba mo me jo siringa so menda ka so mais moi comme pour que moi je suis le premier client et puis c'est avocat qui a fait plainte c'est pas moi de mon avocat a fait plainte contre Amara Das. Voilà. Aïe, tigri mine kata do banque là, ka cheki sans provision dinema. Voilà. Au plaisir de boulot. Problème de mon frère, comme ça de mon frère, bon cas de plaisir là ta tribunal. Bon, ntena do atola fa. Malien. Nie ma kariale ka boka kuma. Ka karia ka boka kuma. Fama contrôle be adume malabe ba makodi. Ni haramaden toyena sirambe bo idusukuna. Wallahi Yatassaye flani wallahi akani kileni ha aya ku sege Yatassaye ba don nunu mi se kale don kasola ni akarale ka bokki nyesuma ku critiquer wallahi tonya de bakke awa Mali justice be tani de procureur horon be juge horon be o ye tien di mais ma do fana bo lu mayinde bon ni Yatassaye kelengele munane be segutu ngarabe ka boka defambi Yatassaye fle situation ngona ni Boubou Mabel de Kundo ou be Abdou Niang asimi ngere de kuma intervention ge parce que uta don ko Boubou ni Niang de be kuga transition goya mo ye ka betke wala to don mais manyuma munun be ina fo bel de cerveau nunu munun crédibilité be mamuno to lu fait quoi ne ken taro danga de be sura ali de fanda do kuma do la ali alu de be baga ba chama be avec kaso u de be baga chama be kaso la bi u ya Abdoulaye Traoré mine ko don kaso la mena kuma do fo Malion yana bi
yata say kelengele fle ne segu tungara minali mun kɛra Mali la sɔrɔsiw ye ne minɛ ni min kɛ Mali la yata say taara bɔ ne la u mɔgɔ fila de taara u ye wari compter ka di ne ma yata say ani fɛngɛ Soya Baya Aidara n'a dɔgɔnin 50 000 billahi talahi yata say ko ne ma ko n kana décourager ko n kana sɔrɔsiw kɔ bila ko n sɔrɔsiw nana Mali changer de kama yata say ye bazin kala ka di ne Segu Tunkara ma bazin jɛman passe Segu Tunkara i bɛ sira min ka continuer ka sɔrɔsiw dɛmɛ yata say ye mɔgɔ caman ladiya ka wari b'a yɛrɛ kun ka mɔgɔ ladiya k'u ka Asimi dɛmɛ yata say y'o kɛ ne Asimi frappé yata say ye téléphone ta n ye mun kɛ téléphone na don a bɛɛ kelen bɔ ko n ka kɛ Ala kama ko n ka sɔrɔsi ninnu to yen ko n kana s'u ma c'est-à-dire maa minnu bɛ ka Mali mara hɔrɔnw tɛ quoi aw t'a dɔn mɔgɔ bolo ko sogɛl mɔgɔ ninnu mɔnɛ min na a t'a dɔn c'est-à-dire ninnu filɛ nin ye quoi tu sais ne fɔ ka diɲɛ wuli ne tɛ sɔrɔsi coup d'état kɛla peut-être a bɛ se ka ɲuman bɛ se ka na il y a des exceptions hein mais sɔrɔsi hɔrɔn man ca dɛ ni crise cardiaque b'i la furudimi b'i la tension bana b'i la kana tugu sɔrɔsi kɔ billahi ni tugura kɔ ni crise min faga don dɔrɔn i ka fuma pewu parce que a b'i janfa a b'i janfa dɛ yata say filɛ nin ye yata say bɛ situation min kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn n'i ye yata say ka ko in lajɛ i b'a dɔn tiɲɛ b'a bolo cɛ e ni Ala na kira cɛ marifatigi mɔgɔ dɔ k'i jɔ k'i ɲɛsin marifatigi ma marifa t'ale bolo wallahi billahi n'i ye mɔgɔ karale parce que yata say bɛna fɔ se t'ale yata say b'a dɔn fana ni procureur min bɛ se k'ale don kaso la ni yata say kɛrɛla ka bɔ k'u affronter cɛ tɔɲɔ ni adamaden poussé n'a sera kogo la dɔrɔn a bɛ retourner contre la ni sɔrɔsiw nalen fanga la u ye lebu mun da u dɛmɛbagaw kan maa ma kan k'u dɛmɛ u y'a bɛɛ lebu yata say filɛ kaso la bi ngalon kaso Ablaye Traoré petini mun bɔra ko a bɛ baara kɛ énergie la nin bɔra ka anw dɔgɔya Asimi nɔfɛ billahi fo ne n da tigɛ cɛnin na u filɛ k'o fana minɛ ka mandat de dépôt da u kan ka tila k'u ka wulujuguw labɔ ka bɔ k'o neni yata say filɛ nin a bɛ kaso yata say ye Asimi dɛmɛ min kɛ nin vidéoman si ma yata say bɛ bazin kala a ye faransi vidéoman caman ɲininka yata say b'i wele a b'a fɔ k'i kana fɔ vidéo la k'i kana ale tɔgɔ fɔ vidéo la yata say b'i den k'i dɛmɛ dogo la ko Ala kama i kana fɔ vidéo la ni bi tɛ est ce que ne Segu Tunkara de la ka fɔ n ko yata say de la ka taga wari di ne ma kaso la ne ni kuranɛ cɛ a n'a bɔra a y'a ɲininka n'a bɔra a y'a ɲininka dɔrɔn ko n kana Asimi labila ko n kana décourager yata say taara ka ne hakili sigi don min na sɔrɔsiw ye ne minɛ ka taa ne gendarmerie la yata say de taara ka ne hakili sigi bon o de filɛ ka lebu u bolo bi bon Kader Mayiga fana u y'o minɛ k'o don kaso la procureur Adama Kulubali ko Kader Mayiga ma ko Kader Mayiga ye mun fɔ Karim Keita ma k'a ɲinɛ n'o kɔ Karim mun tɔgɔ yira mɔgɔ faga la c'est-à-dire Mali ko in na ni mi kɔlɔsi dɔrɔn i bɛ sa quoi c'est-à-dire que ni mi kɔlɔsi billahi tallahi i b'i da ka sa c'est-à-dire ninnu ka hɔrɔn tɛ ninnu ye u ye c'est-à-dire u ni minnu bɛ ka baara kɛ ma u t'a dɔn don min na n'a tiɲɛna u bolo nin procureur kelenw bɛ tila k'u daji tu aw sɔrɔsiw kan k'aw juger k'aw bila kaso la olu u ye Mali kɛ u ye sɔrɔsi nana ka Mali kɛ samasogo di olu ka parani bɛ gérer procureur b'u sago kɛ procureur fana b'u den k'u ka compte régler ni mɔgɔw ye kɛrɛfɛ sɔrɔsiw da tɛ don o la Mali bɛ ka gérer o cogoya de la Ala tɛ se ka barika don Asimi Goïta ninnu na maa maa y'u dɛmɛ u y'a bɛɛ lakasi cɛ ni ye buguri kɛ tulonkɛ bɛ mɔgɔ bolo ko ne ka dimi ko Sogɛli dɔrɔn tɛ o bɛɛ le cerveau filɛ kaso la bɛɛ ni dɛmɛ jumɛn bɛ bɛɛ ma mun kɛ ninnu ye Soya Baya Aidara wulila ne ni Soya Baya Aidara ko k'ale ye pro iranien de ko Mali ni Iran bɛ ka baara kɛ ko ka d'ale ye Soya Baya n'a dɔgɔnin taara ne lajɛ kaso la ka wari di ne ma yata say taara mɔgɔ caman de taara ne lajɛ kaso la ka wari di ne ma mais turu mana se ma don min na an b'a fɔ de ne Asimi Goïta kelen ka ne minɛ ka taa gendarmerie la ne poche falen de bɔra wari la billahi talahi ne wari sɔrɔ dɛ mɔgɔ caman mais u y'a bɛɛ kɛlɛ dɔw ko n kana fɔ ko n ka kɛ Ala kama k'ale ni dusu la ko n kana fɔ mɔgɔ dɛmɛ dogo la mɔgɔ dɔw bɛ Asimi dɛmɛ dogo la o t'a fɔ kɛnɛ ma yata say kun ye mɔgɔ dɔ de ne ni yata say ka communication na ba ne ko ne da tigɛ yata say la de ne yata say min na ne wele ne tɛ téléphone ta parce que ne t'a Asimi fɛ bilen n'ale ne wele ale b'a fɔ ko ne ka sabali tellement ne tɛ fɛ k'o mɛn ne yɛrɛ n da tigɛ yata say la yata say yɛrɛ ye vidéo kɛ ne contre la Asimi nɔfɛ o bɛɛ kɛra ka tɛmɛ ne ma fili o yata say de lebulen filɛ bi
Ça dit, vous, des mauvais là qui libre. Ils sont comme ça. C'est des malhonnêtes, je te dis. Wallahi billahi. Justice Mboublou. On est justice beka sago ke moko la. Ko bu golu fana bu ka continue régler ni moko. Arrête. Adama Kader Keta, Kader Maïga Moumouila. Ka Erebaru frappé débat contradictoire ka Erebaru frappé fouille menace de mort kala. Malien Bella, Kader Maïga de Boraka, Francis, accord de défensif au Malien Bengana, Malien Bed du Soubora. O Kader Maïga de Minena, ko don kasola. Adama Koulibaly katla kata Karim Keta Togofo, ko Kale, ko Kader Munge Karim Keta la ka ale Adama Koulibaly mangina oko. Adama Koulibaly pour Antegerela. Billahi tallahi, Antegeri koni nyabela. Ne ti yafi ma de. E ka Karim Keta défend Kader. Na mangina o. Yake Kader balolimbe mais un jour don de la amba fingina amba ndati tu i kunche manche la katla ka fingina. Wakambe.